أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله العظيم وبسلطان القديم وبوجهه الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. Mbade wambe ofu malikuno ani malikoka ni anyi anga emission kono no ye doni wala ngatili kene na bifoma siko ani dongo emission ale emission mimbi manga yiruka mimi manga kungokono fenka mimi kuma ala togo turabu angala dala feun mimi seka minye aramadea kono nyenemaya kono yere ya ale minen kono ola ambe foli kerengere kati farafin dembe ma munumbe arabu jamanaw kan munumbe faraje jamanaw kan munumbe Afrique munumbe faso yere kono mba fo omni cheche sirula mobeta jamana ni jamana buli yoro kala jige nyini kama abi fo de ma ko chesiri tuno mimi chesiri la amba nyina ala fe ala ko di anawma ala ka nawla kisi ola bi mbade seko ni dongo emission kono anyi kerengreli kawye bi anya fo misikaka nyenemaya ye pie fly bi kenaya ani soro nale kenaya dima nyena tige klanche dima na nafulu dima o nyere farale nyo ka law taala fe ka di ima mbo dafa o hakli nyumai ni yo soro ini mugo ka nga je togo ti société kono e ka here ka nga se mugo ma togo mi ibo do ma ala kanso nyene maya jola nyumauna kono njele ya kama ambalma chama kumana anfe munu mba fanye kanga toka kuma fenka femi na fo turabu famu mbala na be adamaden son nye herela no e nafulu e nya fo misikaka turabu kono chama mba fo kungaria ale de turabu nafulu soye modola turabu so dobe nu were bi siro nya kusobe no ye el mangusier o e tibiso de mengaria ale nafulu kletiki de turabu kono ngaria bi komi nafulu klebuntigi de ale me turabu nafulu so yere o de el magosi na bi foma o di so de ale mongosi bangu dafla de ale
n'u y'a kɛ k'u bɛ mɔgɔ min mago sa n'a ye pewu a b'o kɛ n'u y'u kɔnɔjɛya min fana ye k'u b'i ka diɲɛlatigɛ yɛlɛma k'i bɔ bolokolonw fɛ Ala ta kɔfɛ ka na n'i ye setigiw fɛ sɔrɔ finman yɛrɛ sira fɛ turabu kɔnɔ ale de b'a kɛ n'o ye Ɛlimangosi ye ale ye Dibisoden ye o tuma o Ɛlimangosi in u b'ale de kɛ ka nafolofin baara kɛ turabu dɔnnaw olu ka sira fɛ n'o ye turabu masaw ye turabu masaw olu de b'ale gindo dɔn n'u y'a baara nafolofin sira fɛ k'a di ma o ma Ala ta y'a ka ko ye mais o sɔrɔ finman kɔni i b'o kɛ ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ balo ani saya cɛ dɔw b'a baara misi finman na dɔw b'a baara saga finman na dɔw b'a baara ba finman na dɔw b'a baara wulufin na dɔw b'a baara jakuma finman na nin bɛɛ y'ale baara siraw ye sɔrɔ ale siratigɛ kan o tuma aw minnu bɛ yen n'aw bɛ sɔrɔ ɲini na ka conseil di aw ma k'aw bilasira diɲɛlatigɛ kɔnɔ mɔgɔ bɛ kɛ milliardaire ye sira jɛlen kan ka sɔrɔ nɔgɔ t'a la ka sɔrɔ fana i ma taa jahanama kɔnɔ ka sɔrɔ mɔgɔ min nɛgɛ k'a fɔ na n'i den ye an ka kɛ ka nin jo in sɔrɔ mɔgɔ min nɛgɛ k'a fɔ taa i ye fɛgɛ ɲini ka na an k'o kɛ ka jo sɔrɔ n'o kɛra i bɛ nafolo sɔrɔ sɛgɛn mana ka adamaden na n'i ye fɛn dɔw f'a ye ko n'a y'o kɛ tɔɔrɔ gannen mɔgɔ la a b'a kɛ dɛ n'i ko a k'a ba faga k'a bɛ nafolo sɔrɔ a b'a kɛ n'i ko a k'a den faga k'a bɛ nafolo sɔrɔ a b'a kɛ o tuma aw kana taama o siraw nɔfɛ o si tɛ hɛrɛ ye nafolo yɛrɛ diya ye mun ye i ni masaw i musow i denw a ɲini kun ye olu de ye ani balimaw mais ni mɔgɔ taara don i ni hakili cɛ k'i k'olu di u k'olu kɛ saraka ye pour que e ka hɛrɛ sɔrɔ o mana bɛn fɛn o fɛn ma diɲɛ kɔnɔ n balimakɛ n balimamuso ɲugo la i k'o to yen anw yaalala ni diɲɛ ye an y'a ɲumanw y'an ɲɛ la an y'a jugumanw y'an ɲɛ la mais an sɔnna min ye k'o ye tiɲɛ ye o ye ɲuman ye a kana aw mɔgɔ ɲɔgɔn bɔ n'a ni na nafolo nɔfɛ wari bi ban aw kana wuli ka taa sira d'aw mɔgɔ ɲɔgɔn ye k'a bɔ n'a ni na a bolofɛn nɔfɛ wuli ka gɛrɛ kodɔnnaw la minnu bɛ sira ɲuman yir'i la mɔgɔ ma b'i bila sira kan min ye tiɲɛni sira ye fo ka se nin bɔ yɔrɔ ma o ye jugu ye dɛ i mana hɛrɛ o hɛrɛ sɔrɔ o la o hɛrɛ bɛ laban bɔnɛ de la bawo a fɔlɔ Ala tɛna to i la a filanan adamadenya yɛrɛ hakɛ t'i to yen o tuma Ala ye bagan ninnu d'an ye haju dilanni de kama hali olu yɛrɛ kɛcogo ɲuman don dɛ n'i y'u faga fagacogo jugu la k'u tɔɲɔ ka dansago ko k'u la conséquence b'o la o ka jugu kojugu aw kana dansago nafolo ko ma se nin bɔ ma ayi a ye kodɔnna ɲumanw ɲini a ka gɛrɛ u la u ka taama n'aw ye sira ɲuman kan n'i ye miliyari 100 sɔrɔ diɲɛ na yan don dɔ i b'i sigi k'i bolo don i da kɔrɔ
n'a ma sɔrɔ sira jɛlen kan kɔrɔ bɛ na ni kɔrɔ nana o ye ta bannen a la ka sɔrɔ i ma sa yɛrɛ n'o y'a sɔrɔ i ma sɔrɔ yen kɛ sira jɛlen kan sa baara b'i bolo dɛ n balimakɛ o de la dɔnnibaa ɲumanw a y'olu yɔrɔ ɲini a ka gɛrɛ u la n'i yɛrɛ dara la ko min ye ɲuman ye a bɛ sira ɲuman de yiri la gɛrɛ u la dɛ diɲɛ tɔ ti bɛrɛ ye o tuma nin ye turabu yɛrɛ a nafolofin so de ye ɛlimangosi ye n'a bɛ fɔ ale ma ko dibiso de parce que dɔw t'a différence dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na kɛmɛ kɛmɛ sara la 90 bɛɛ y'i toro gariya de kan ayi gariya ye tilebontigi de ye mais turabu nafolofin tigi yɛrɛ o ye ɛlimangosi de ye turabumasaw b'a dɔn bɛ ka min fɔ o tuma taama siraw ye nin ye e min b'a la ni waatiw kɛlɛyalen b'i ma i kɛra diɲɛ jamana dugukolo yɔrɔ o yɔrɔ kan i kɛra fan o fan fɛ turabu bɛ se ka baara i bolo i jija ni juma tile binna wala ɲini ka gɛrɛ i yɛrɛ la wala ni wala yɛrɛ t'i bolo fɛn min bɛ se ka walaya place ta i b'o dɔ ɲini ka gɛrɛ i yɛrɛ la i bɛ daba ta i bɛ na alimangosi ta alimangosi ye adama turulen de y'a kunkolo kan i b'a daminɛ fila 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 kelen o de ye alimangosi ye mais n'a bɛ sɛbɛn i fɛ o b'a sɔrɔ i ye koronifin ɲini yiri dɔ bɛ yen u b'a fɔ a ma koronifin i b'ale bulu ɲini n'i ye koronifin bulu ɲini i b'a susu k'a mugu bɔ k'a bila i kɛrɛfɛ o tuma n'i y'a sɛbɛnni daminɛ i b'a sɛbɛn siɲɛ 40 ani siɲɛ 9 siɲɛ 49 n'o dafara i b'a to ten i bɛ sɔrɔ ka na koronifin ladɔn mugu in ta i b'a k'a ka walan sanfɛ i bɛ sɔrɔ ka na jɔ ji kɔnɔ k'a ko n'i y'a ko i jija i ka nɔnɔ kɛnɛ dɔɔni kɛ ji in na i ka di dɔɔni fara a kan nin ye koko kelen pewu ye nin kɛ samedi su samedi tile ti ban fiyewu n'i ma harijɛgɛ kura dɔ sɔrɔ i sigilen tɛ ni min ye an ye nin di mɔgɔw ma minnu ka damakasikanw sera an ma wa an ka fɛn fɔ fɔni yɔrɔw kan an ka fɛn fɔ nafolo yɛrɛ turabu yɛrɛ nafolo so yɔrɔ kan o de y'an bila k'an da don nin yɔrɔ ninnu na o tuma na e min fana bɛ kalanbulon kɔnɔ nin ye walandaba ye k'a di fana ma ni mɔgɔ ma ye nin kɛ suko ni dugusɛjɛ don i b'a jaabi a kɛ dɔrɔn i k'a lajɛ mais ne mago bɛ a finman yɛrɛ la sa n y'o fana siraw fɔ o tɛmɛ siraw de ye ninnu ye tuma an b'a ɲini Alahu Taala fɛ fɛn minnu fɔra Ala k'o faamuya ko ɲuman di an ma k'a yira u la dɔɔni bi diɲɛ kɔnɔ hali bi dɔɔni ma tunu dɛ dɔɔni bi farafinna dɔɔni ma tunu dɔɔni bi Mali la ka nin miiri diɲɛ dɔɔniya qualité si la min ti Mali dugukolo kan
ni ti so min kɔnɔ i t'o kɔnɔ ko de dɔn anw bɛ so in kɔnɔ an b'a dɔn e mɔgɔ bi jɔ kabako dɔɔni fɛn fɛn na diɲɛ kɔnɔ a bɛɛ bɛ Mali kɔnɔ mais kuma dɔ dɔɔni ye nima fɛn de ye dɔɔni mɔgɔ bɛ bonya yɛrɛ de la dɔɔni b'a ka bonya tɛ dɛ dɔɔni yɛrɛ ka bonya dɔɔni mɔgɔ b'o de la kuma dɔ dɔɔni b'a bonyali o bi bɛn dɔɔni yɛrɛ bonyali de ma ni dɔɔni bonyana yɔrɔ o yɔrɔ dɔɔni b'a ka baara kɛ 100%. b'a misaliya ta i yɛrɛ la e ye mɔgɔba ye Ala y'i bonya mais i bi dɔgɔya yɔrɔ o yɔrɔ i bi taa sɔrɔ ye yɛrɛ nege t'i la courage foyi t'i k'i la k'a fɔ i bi taa ye hali n'a fɔra k'i ka t'o yɔrɔ sugu la i dɛsɛlen de bi taa sinon a man di ye dɔɔni fana de bi ten o tuma an ka dɔɔnibaw an k'u valoriser an k'u bonya yira minnu b'a tiɲɛ siraw kan o tuma ni walawalali fitinin de tun b'an bolo turabu nafolofin so kan a fila ɲagaminen don minnu ma pour k'u k'a faamu ngariya ani ɛlimagosi kuma bolila ni fila kan ngariya ale de ye turabu nafoloso tiletigi ye ale tɛ nafoloso yɛrɛ ye o tuma na turabu nafolofin so yɛrɛ o de ye ɛlimagosi ye n y'o tɛmɛsiraw y'u fɔ aw ye o tuma na ale de ye nin ye minnu ye ɲininkali kɛ ani k'a ɲini an fɛ an ka kuma kan ka walawalali kɛ pour k'u b'a faamu a sira ye nin ye an b'a ɲini Alahu Taala fɛ Ala k'an bɛn sababa ma gindo min dira ni min y'a baara i b'a ye Ala ka barika don a la sallu ala rasul